Bon, ko internet ka radio soso ka wa ube kitabu ni papier do bila sungalo tile bisaba kafe sube kan nafila wa nafila kwa tila ni sun na iben ninke ni suna nunu nye bidia de mogo kana bara ke nu ye bidia de do sungalo nafila min fule ni hakke sigilentala Cheikh Islam bun temiya ko hakke sigilentala Cheikh Abdallah Bumbaji kaseti dafalen de eri kele ni ko aljawabu sarihu fima warada aljawabu sarihu fi salati tarawih kunni nye jabu bangale nye nyinin kali munu ni fatawa munu ni Bumbaji yu ke tarawih ka salasu tarawih min fule ni nye kaseti dafale a sebele lama be a kaseti lama be Cheikh Abdallah Bumbaji parce que nyinin kali chayara tarawih ko ka dobe kasi tarawih ni rawbe kulo dobe duawu tarawih duawu chaya dobe tarawih duawu ube ewa atejwidi nunu na nyogonaw do ko ewa tarawih akana temenninka do ko tarawih ni shukono na nafilate kelen tumamo nyinin kali chayara utara Cheikh Abdallah Bumbaji segere akadu kono ka nyininka ka sheti eri kelen ko abe tarawih ka ko abe tarawih ka nyinin kali no kunutu ni fe abe yo ode ni manyina ko akoni damina ya kwa jawabu sharihu ato fima fi fatawa salat